Angola jamanadenw bɔra bi araba k'u ka jamanatigi sigi kalata ta k'o fɔlɔ kɛ. Jamanatigi min bɛ fanga kunna Joao Lourenço ɲɛkɔrɔma cɛra a fadenkɛ min ye fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ ye Alberto Costa Junior fɛ. Afrique du Sud jamakulutɔn syndicaliste mɔgɔ caman de bɔra bi araba Pretoria ani Cap mara kɔnɔ ka nisɔgoya taama dɔ kɛ ka kɛɲɛ ni dɔ farali ye da dumunifɛnw sɔngɔ kan u ka jamana kɔnɔ. O saraw jiginnen don ka fara jamanaden caman kan minnu tɛ baara la. Libi baɲumankɛtɔ Human Rights Watch k'a ka ca ni taamaden 32,450 ye minnu bɛɛ lajɛlen bɔra farafinna gun kan lajɔra Libi bajalan sanfɛ min kɛra nin san daminɛ in kɔnɔ. Nigeria marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Anambra Peter Obi y'a ɲini k'u ka kalatalaw hakilina sɔrɔ walasa ka se ka kanbɔ u ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔya la. Obi si bɛ san 60 ni san 1 na. A ye wele bila Nigeria jamana denmisɛn sifuw ma k'u ka bɔ ka kala ta tɔgɔ la. Côte d'Ivoire jamana ye u ka subahana mansin smartphone dilanyɔrɔ fɔlɔ dayɛlɛ min bɛna dɛmɛ don u ka jamanadenw ma minnu tɛ se sɛbɛnni ani kalan na. K'a subahana mansin kofɔlen in bɛna labaara ni kumakanw de. U ka jamana kan 16 de bɛna y'a kɔnɔ.